balima bamanan kameno malikono ani maliko kan foleni wale mando ube kata o kelengere na bela jele mafu yan fo osigorola au bisimila ka bi bamanan kuna fone sorolum keneka mimi na wala li chamange au ye maliki barew ani jien fanwere ki barew la Faransi Ansaru olu ka karamo ni oye Imam Basiru Bachili ale tara ale bisimila la an karamo ba Asid Shirif Usman Madan Haidara fe kabe arabadoma wala sa kata walin mandon fuli de ke kanyeshin karamo Haidara ma kasangani aka Oktoburu kalur udin fayai adamadiya demeni waliya mununu ukara karamo Haidara fe kata bunya masinke kanyeshin ama ulu bela jelen katara konnana Musa Fomba Muhammad Sidibe ani Abdoulaye Sokodogu ulu de ka sorolendo anga je ngunya mada bo annana foli ke comme nine bora franci la dade do wajibi de do angara mo de do bo annabi baraka nyon fe ala ko de do o nina na igal mo ba anyimo ikara mo ibena fe iba fo wajibi de do ibena ka demba ya fo oni jama ka foli te kelenya non te anyo nyonye jamana mais fo ne kana kene gerenya na spécialement ka nyonye awa contrat ni mun be mbolo mbu fo anyana ka do ko e ka do nyina fe o wajibi de fe abla minye moya la jaranye sabu do falla ko infangaka bo ni enye mo bla fe nye fe mo mi naka kan do bi fara ko kan me ni mo bla nye fe mo mi ni mo ta na ma don ko sobe bo ko imbeke me atike ko mi donc ya bla nye fe adonendo mo dalen bala bo na fara ko aidara do Sarif Usman Madan Haidara abana ato ere kama do bisaka ko kuras ta ka do fara ko ka donc jaranye ko sobe ambe ala dila kana dandi ngelema sabu deme min geranya na ka damine fandaw ni famaw ni mo munumbe al nantu do nu ye deme ganya chamanya telela anta dando ere be ba fo ko nyake angara mo kama nyake angara mo kama ani jamana kama o jaranya kusebe ani so jabunya na kusebe ambe Serif la TV mo amba fo ambe do ki toujours TV télévision ala ka do faraka ala ka bunye ala ka barakela ala ka gasgi nyumande annawma tele ala ka do faraka ala ka jinya dama de ambe do ke jinya dama de bela jele ambe do ke ansardine mo yani jinya dama de bela jele ala ka here kan ni Mali ambe do ke Mali ala ka bo bolo la kirana sumo bunya Desamuru kalo kileta ani wolonfla nata Bamako sigida nyama o kalata bina sigisinka ninka walia wala sa ka Bamako meriba o meri sigi Amadou Kamara ani aka jatala Draman Mali wula ka se politiki ko nyadona doma wala sa ka se ko ulu haklina tawshidon kalata ko yunka anga je ngo nyamada élection minun temena ou élection nyana ko présidentielle kera Dieu merci en 2013 législative kera communale fana kera dans les meilleures conditions ni ala sona amba fo ko disposition nu fana tatunde pour que élection courant bena kenio o fana ka ke o condition nu fana kono o no se fana se ka ke ni sensibilisation make ne rassemblement make mo ko fara nyonga kam ko sensibiliser be ka tika cartita be ka do ko voter est un devoir citoyen ni ma voter vraiment ni ma politique be ke de parce que ne kite politique na fin ko i place le tafe minganga ke politique na ko ki place tafe minganga ke donc il faut que be de kana ki akilna ta fo o be soro mon fo e kele voting de anka voter anka mo ye nous ka programme ba en permet kanga commune développer en tout cas en bo de barala bi en communal mo mairie communal bureau communal na mo de kama et avec en tête le maire en bo de barala chunitle kadbo ke ala kanya kadama élection nous na to la flende na fa ba de bula parce que abe fendo de kunche élection do damna be damna ni présidentielle kana législatif ke kana communal ke bon ni yoro do la maseka keni no ko parce que kumana ambela jele ya sanga fo bo parce que nalendo jamana ko nala donc ni parce que nana wajibi de fo élection no na to bela jele ngake ka laban ka furi parce que sans vrai ambe do élection présidentielle kono nala donc ya no che fo ni élection no bela jele ngake ka ban quoi. C'est pourquoi vraiment l'élection a organisé le gouvernement fait à Djarabela Djeleni quoi. Donc on a mis Befé Bekabo le 17 décembre Kabo kata Iraka fo vraiment ne jamana kono dembenga jamana fait mbe voter. On a mbode yini Befé Bela Djelenga bo ko kono kulu kata voter parti minga di ika choix parti mi ou bien ika choix candidat mi ika kata bo ka voter ayo quoi. Mbode la yini Befé. Alhamdulillah rabbil alamin amerom na ko bibina am se ga foko commune de kon la on sigele me ka election don ma kono
an kɔni labɛn bɛɛ lajɛlen sabatilen don ka dafa an fɛ yan nɔ a tɔ tora dɔrɔn élection don mɔgɔw ka taa ka t'u ka bureau de vote la ka taa ka t'u ka vote kɛ sinon commune de kɔni labɛn gouvernement fɛ n'olu kan ka waleya tubabukalo nata o tile 17 la n'o bɛ kɛ sababu ye ka wasadenw n'o ya conseiller ye minnu kan ka bila an ka cercle kunna ani an ka région kunna ani commune minnu n'a fɔra k'a ma se ka kɛ yen ani faba kɔnɔna yɛrɛ n'o ye district ye hakili la a miiriya ka ɲi miiriya in kɔfɛ minnu y'a ŋaniya ta n'o ye gouvernement ye u ka kan k'u cɛsiri walasa a baara ka kɛ jɛlenya kɔnɔ sabu an b'a dɔn an ka jamana in kɔnɔ ka baara élection kɛ jɛlenya kɔnɔ a ma nɔgɔn o kuma na o y'a wajibi fɔlɔ ye min b'a to minnu bɛ sugandi olu ka kɛ jamanadenw yɛrɛ hakililaw ye u ka sigida maaw hakililaw ye kalafili minnu bolodalen don n'o ye région kalafiliw ye k'a yira k'a fɔ kalafilibaw de don ani fɛn min ye Bamako fɛnɛ ta ye kalafilibaw de don sabula régional ni y'a siɲɛ fila bɛ kɛ Mali kɔnɔ donc a bɛ kɛ sababu ye k'an ka démocratie n'o an ka bɛɛ fɛngɛ ye ka a lataa ɲɛfɛ nka ko min bɛ yen n'o kan ka fɔ ka a bɔgɔladɔn o de ye lakanabaliya min bɛ jamana kɔnɔ nafa min b'a la o de ye k'a fɔ a b'a to mara bɛ kɛ maradenw ta a bɛ surunya jamanadenw na kosɛbɛ parce que régional filɛ nin ye o kɔrɔ ko région président o de bɛna kɛ marabolo fɔlɔ ye région kɔnɔna la ale de bɛna mara taabolo fɔ ani fɛn minnu ye impôt ye minnu bɛ sara au niveau régional a bɛ se k'olu fixer ka se ka kɛ sababu ye ka na ni taaɲɛ ye o région kɔnɔnaw la fɛnɛ la. Mali ministri min ka cɛw bɛnnen don kuranko ma an ka jamana kɔnɔ Malika Al-Husseini a ye taama dɔ kɛ ka ɲɛsin Kulukoro marabolo kɔnɔna ma taama in a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka t'i ɲɛda jibondo ka min baara dangɛnɛmayara ka kɛɲɛ ni an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Bubakar Keita ale ka laɲiniw ye Fatumata Yaya Kane a bɛ o ɲɛfɔ an ɲɛna an k'o lajɛ. Fɛɛrɛ kura min talen don jamana ɲɛmɔgɔw bolo jamana ɲɛtagako la ministri min ka caw ɲɛsinen don kuranko ani jiko ɲɛnabɔli ma a tagara Kulukorokaw fɛ yen tagama in kun tɛ dɔwɛrɛ ye Kulukoro bɛ se ka labɔ cogo min na miniji sanuman na fɛɛrɛ kura minnu talen don a bolo jibondo 47 de kan ka dilan togodaw la olu la Kulukoro dugu 6 sen bɛ o la Negeta Bakaribugu Tuba Plateau 3 Katibugu ani Plateau 1 jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ talenw jamana ɲɛtagako la a kow bɛ sen na ministri min ka caw ɲɛsinen don kuranko ni jiko ɲɛnabɔli ma Malika Al-Husseini ka kuma la ko jiko gɛlɛya fanga de ka bon Kulukoro kosɛbɛ ko yanni san 2018 marisi kalo cɛ dɛmɛ minnu bolo dalen don miniji sanumanko la an ka togodaw la ko o kumaw bɛna bɔ a sira fɛ ministri Al-Husseini a ka Kulukoro tagama in sen fɛ tɛmɛna Kolebugu fɛ ka taa i ɲɛda yen jibɔyɔrɔ kan ni o ye Somajɛp ye a selen ye a ye walawalaliba kɛ olu ye baara yɛrɛ taasiraw kan jani o cɛ kɛnɛba min labɛnnen don u bolo Banamba sira kan yɔrɔ min ni a kan ka jɔ ka kɛ kuranso ye kuran minnu n'u ta yɔrɔ bɛ tile la ministri Al-Husseini a da sera jamana ɲɛmɔgɔw ka layidukanw ma jamana jɔli kunkankow la kuranko ani jiko b'o la jango Banamba yan fan fɛ Farafina kilebiyan fanfɛ jamana 9 olu de farala ɲɔgɔn kan ni ka sigi dɔ nun don an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faba la Bamako lajɛrɛ in a ka dara fɛn min ye o ye ka se ka banbaganciya wale kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Farafina kilebiyan fanfɛla jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Usmane Sogore a b'o ɲɛfɔ an ye ka kɛ ni banbaciw ka waleya cɛjuguw ye mun kɛmɛ ka diɲɛ jamanaw labɔ bi o kama Farafina kilebiya fa jamana 9 kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka Mali jamana fɛrɛ minnu bɛ u bolokɔrɔ u ka jamana lakanaliw kama u bɛna lajɛ k'o fɛrɛw ka labɛn ka bɛn ni programme kura ye u ko mun ma ko PKO n'o programme bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbaciw ye wulikajɔ minnu kɛ Farafina kilebiya fa jamanaw kɔnɔ ni ka misali ta olu fɛ ka fɛrɛw bila sen kan mun b'a to ka se ka banbaciya walew ka kunbɛn o de kadira kɔnɔ ni lajɛrɛ fɔlɔ in a dayɛlɛnna an ka jamana faaba kɔnɔ walasa k'a baaraw nun don a baara mun bɛna sinsin ɲɔgɔn yew kan ka dɔntaw ka wuriya wulikajɔw ni ka to ka hakilinaw dajira ɲɔgɔn na sanga ani sanga lajɛrɛ in dayɛlɛnni ni ka baaraw nun don o defaya kun kalifalen bɛ an ka jamana ministri ma mun ka baaraw bɛ ɲɛsi lakana sabatili ma General Salif Tarawele ka kɔrɔfɔw la a ye a jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ an ka Mali jamana la ale labɛnnen don ka bila jɛkulu in ka bolo kan
sanga bɛɛ lajɛlen la walasa ka kɛlɛ bi banbaciw kan wa a ko jamana minnu garisigɛra ni programme in na olu yelen ni lajɛrɛ in kɛnɛ kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ hakilinaw ye kelen ye miiriyaw ye kelen ye walasa programme a ka laɲiniw ka se ka sabati a ko o tɛmɛnen kɔ n'i ye a jamana kofɔlen ninnu ka lakanako binaku jate minɛ o b'a to a jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan ni ka u ka fangaw n'u ka sew kɛ kelen ye walasa ka kunbɛli kɛ banbaciya wale cɛjuguw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ musaka min kan ka don programme PKO in da fɛ o bɛ taa jɔ fo sefa wari $650 la mun bɛɛ lajɛlen mina bɔ Faransi jamana fɛ programme in ka laɲini bɛ ɲɛsin fɛn minnu ma o de ye ka se ka se di a jamana kofɔlen ninnu ma walasa ka banbaciya walew kunbɛko ɲuman na wa kuntala bɛ t'i jɔ san 3 la. Bi an bɛna dɔ fɔ aw ɲɛna siraban kan na o kibaruyaw la panneau de signalisation o ye panneau ye minnu ni a dabɔra ka se ka adamadenw lasɔmi siraba kan ani ka se ka siraban kan yɛrɛ ɲɛmajɔ walasa cogoya min na siraban kan kasaraw bɛ se ka nɛmɛnɛmɛ nka jiralen don k'a fɔ mɔgɔ caman olu de tɛ o matarafabaliya in a bɛ se ka kɛ fɛn jumɛn ye walima sariya yɛrɛ dɔnbaliya de don wa o ɲininkali ninnu a bɛɛ lajɛlen bɛna jaabi an ye sisan nɔ Mamadu Ben Sherifo Sumano ani a ka jatala Abdulayi Sogodogo de ka wulikajɔ kɔnɔna na an ka jɛ an k'o ɲɛmada. Panneau suguya ka ca a selege 4 a bugusolama a korile a bɛɛ kɛ kun de walasa ka siraban kan boli nɔgɔya siraban kan bolibagaw bolo a panneau ninnu dɔw bɛ se k'a yirila k'a fɔ ko kojugu b'i ɲɛma dɔw b'a yira k'a fɔ fɛn dɔ balilen don i man k'o kɛ a bɛɛ kɛ kun de walasa ka se ka accident bali siraban kan boli kan siraban kan bolilaw hakilina ma kɛ kelen a ko kun kan. Bon ne ka faamuya na mɔgɔw caman de bɛ circulation na o tɛ circulation yɛrɛ ye fɛn min ye o t'a dɔn bari n ye se sɔrɔ n ye bolifɛn san ni n bɛ siraba sariyaw dɔn tɛ kelen ye donc caman bɛ yen n ye bolifɛn sɔrɔ dɔrɔn n bɛ taa dɔrɔn cogo min ka di n ye ne ka faamuya y'o ye. Bon ne hakili la mara cogo de tiɲɛna mɔgɔ tɛ bonya tɛ kow la bilen mara cogo tiɲɛna donc o de bɛ ka na ni panneau respecté baliya ye o ye ne hakilina ye panneau ko donc ni denmansaw bɛ se ka min kɛ an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan pour que an bɛ se ka mara lasegin kɔ dɔɔni cogo min na sinon mara bɛ ka taa cogo min na a ma nɔgɔn bilen dɛ ma nɔgɔn yɛrɛ de wallahi. Jɛkulu mun yɛrɛ sigilen don siraban kan boli ko ɲɛnabɔli ma CCR o ɲɛmɔgɔ dɔ y'a yira k'a fɔ ko ban o de bɛ na ni panneau ninnu batonbaliya ye a y'i da don fana tricycle la a bɛ fɔ mun ma katakatani olu caman bɛ yen k'u tɛ panneau dɔn u tɛ code la route dɔn. Bon n'i y'a ɲininka ko panneau batonbaliya bon a kow ka ca a kow ka ca parce que an hakili la kɔni circulation routière kɔni n'a fɔra i ka mobili boli n'an y'a ta mobili fɛ n'i y'a fɔ i ka mobili boli i bɛ taa sɔrɔ i yamaruyalen don i ka mobili boli yamaruya ye jumɛn ye papier dɔ bɛ d'i ma min b'a yira k'a fɔ i bɛ se ka mobili boli min b'a yira k'a fɔ mobili fana sariya dɔw de b'a bolili la circulation fana y'o de ye donc e b'o dɔn i kan k'o bato i bɛ se k'o bato bon o ye kelen ye bon n'i ye filanan ta o ye motow ye motow ni tricycle ninnu katakatani bon an ka jateminɛ na katakatani filɛ nin ye a caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u t'a boli cogo dɔn caman bɛ yen u tɛ sɛbɛn t'u bolo a caman bɛ yen u yɛrɛ t'a dɔn u kan ka taa siran fɛ u kan ka bɔ min fɛ u t'o dɔn mais gɛlɛya ye mun ye réglementation si tɛ olu ka yɔrɔ la tu vois bon maintenant e bɛ mun f'u ɲɛna o ye filanan ye donc n bɛ se k'a fɔ n'i ko ko panneau batobaliya n bɛ se k'a fɔ n'i ye olu ka côté lajɛ i bɛ se k'a fɔ peut-être que olu t'a dɔn olu caman bɛ yen u tɛ panneau dɔn n kan ka jɔn yan u t'a dɔn n kan ka tɛmɛ yan u t'a dɔn n man ka jɔn yan u t'a dɔn bon o ye kelen ye bon mobiliw ka fan fɛ bon n tɛ se k'a fɔ ko olu tɛ panneau dɔn parce que en général n'i kɔni bɛ mobili boli hakili la papier de b'i bolo min b'i yamaruya i ka se ka mobili boli mais olu ta bɛ se ka kɛ mun ye bon parce que jamana nin kɔnɔ bɛɛ de miiri la ko i presselen don bon panneau b'a yira ko stop bɛ yen tuma dɔw la polisi tɛ kɛ yɔrɔ la mais panneau de stop bɛ yen ni bɛɛ y'a bato panneau de stop kɔrɔ de ye mun ye e ka na i k'i jɔ i ka jateminɛ kɛ k'a lajɛ i b'i kinibolo lajɛ i b'i numanbolo lajɛ i bɛ sira lajɛ est ce que kasara tɛ yen est ce que mɔgɔ tɛ ka na est ce que nin tɛmɛna tɛna se mɔgɔ ma degun t'a la i kan k'o jateminɛ ka sɔrɔ ka ban mais an b'a jateminɛ n'i yɛrɛ bɛ hali n'i tɛ polisi ye sa hali n'i taara i jɔ circulation na yɔrɔ dɔ la yɔrɔ min na polisi tɛ yen ni panneau bɛ yen stop bɛ yen i k'a jateminɛ maliyɛn bɛ n'i jɔ ka sira jateminɛ a man ca dɛ caman bɛ na peut-être que u bɛ kunkolo ni fili dɔrɔn hali u tɛ lajɛli yɛrɛ ka ɲɛ peut-être n'u ye côté kelen lajɛ dɔrɔn u bɛ sin k'u kɛ sira kan bon o y'a sɔrɔ dɔ fana bɛ nalen o fana ye ta ɲɔgɔn kɛ o fana bɛ sira tɛmɛ donc aw bɛ na se ɲɔgɔn ma
donc c'est k'a fɔ peut-être que pressé an caman pressé len malien caman pressé len n bɛ taa mago la an pressé n bɛ taa na bon k'a sɔrɔ pressé min don ne hakili la n'i ye minute kelen ou bien n'i ye minute fila a t'o bɔ yɛrɛ peut-être n'i y'i jɔ dɔɔni ka jateminɛ kɛ i bɛ se ka fɛn dɔ bali bon ni e pressé la e m'o kɛ ne hakili la i bɛna kalo kelen kɛ i sigilen i bɛna kalo fila kɛ i sigilen parce que n'ala ala k'an kisi n'i ye kasara sɔrɔ peut-être i sen bɛ kari ou bien i bɛ jogi o ye furakɛli ni fɛnw ye bon donc n bɛ se k'a fɔ panobaliya ni batobaliya ni caman ye dɔnbaliya ye n'o ye senfilamatigiw ta ye bon mobilitigiw ta ye u presselen don bon caman fana bɛ yen vraiment u mago t'a la. An k'a dɔn k'a fɔ pano ninnu batoni jagoya de don an bɛɛ kan walasa k'i yɛrɛ ni na kana ani ka mafɛnbolila tɔw ni na kana. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ sani bi bamanan kunnafoni olu ka se ka kun cɛ an ka jɛ an ka Musa Fɔnbaga sɔrɔlenw ɲamada. Farafina cɛ kana jamana duuru ka kɛlɛbolo ni o ye G5 Sahel ye min kɛmɛ ka Mali, Mauritanie, Burkina, Niger ani Chad fara ɲɔgɔn kan u ka munumunu zalo ko fɔlɔ min daminɛna danjɛ sabala octobre kalo tile 27 o bi kunjɛ ka bɛn ni novembre kalo tile 11 ye danjɛw minnu do Mali, Burkina ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana Ansongo ani Dori ni ɲɔgɔn cɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye G5 Sahel kɛlɛbolo ka munumunu zalo kɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ G5 Sahel kɛlɛbolo yɛrɛ sigira sen kan ka bɛn ni juillet kalo tɛmɛnen de ye Faransi kɛlɛbolo Força Barkhane ka fɔ la surasi hakɛ min barala ɲɔgɔn kan ka munumunu zalo in kɛ Burkina surasi kun bɛ t'i jɔ maa 350 la Niger ta kun ye maa 200 ye Mali surasiw kun ye 200 fɛnɛ ye Força Barkhane Faransi kɛlɛbolo ale yɛrɛ kun bɛ taama in na ka se ka kɛlɛbolo in dɛmɛ ni surasi 180 ɲɔgɔn na ye nka Força Barkhane ye a jira k'a fɔ olu ta ye min ye a ko la ka dɛmɛ don ka ɲɛsin kɛlɛbolo in ma don nataw la olu bi sɔrɔ ka kɛnɛ to u bolo u ye gwɛlɛyaw minnu sɔrɔ Força Barkhane ka fɔ la o ye internet ko ta fa u connectelen bi se ka to ka bɔ ɲɔgɔn kalama cogo min kungo kɔnɔnaw na ko gwɛlɛya yira G5 Sahel kɛlɛbolo ka munumunu zalo kun fɔlɔ in a baara fanbaw kɛra ni téléphone portable GSM de ye ka sabu kɛ connexion daɲa ye arabadon novembre kalo tile 8 Mali kɛlɛcɛw Burkina ani Niger taw u sera ka ye ɲɔgɔn kalama ka baaraw kɛ ka blabla ɲɔgɔn na danjɛw la nka u ka munumunu zalo in senfɛ u ni bamanjiw ma se ka ɲɔgɔn ye kunnafoni dɔw fɛnɛ nana ni a ye k'a fɔ gwɛlɛya min fɛnɛ bɛ G5 Sahel kɛlɛbolo kan u ka munumunu zalo in senfɛ maa minnu ye yɔrɔ sigibaw ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna baganmaralaw minnu b'a yɔrɔw la ye gwɛlɛya sɔrɔla G5 Sahel kɛlɛbolo ni u caman ka baarakɛ ɲɔgɔnya la ka se ka kunnafoniw di u ma u bɛ se ka bamanjiw lasɔrɔ yɔrɔw minnu na ko maa caman ma sɔn k'i jɛya u ye nka maa minnu ye maa hakili juru caninenbaw ye olu caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ n'i y'a ye ko G5 Sahel kɛlɛbolo ni bamanjiw ɲɛ ma se ka da ɲɔgɔn kan u ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ G5 Sahel kɛlɛbolo a ka kunnafoniw bɛ bamanjiw bolo u ka munumunu zalo kan ka bɔ fan o fan fɛ i b'a sɔrɔ bamanjiw bɔra u kalama ka ban o kumana u b'i yen bila Diɲɛserekɛna ni Sediki jamana ka kiiri bulon Cour pénale internationale CPI kɛmɛ ka maa dɔ bisimila Général do Laurent Kudu Gbagbo Kolowarikaw ka jamana ɲɛmakɔrɔ ka fanga kɔnɔ ale de ɲɛsinnen kun do duguma surasiw ka ɲɛmaya ma Général Firmin Deto Leto a welekun de ye Général Philippe Mangu lamɛnnen kɔfɛ ni o kun ye Laurent Gbagbo ka kɛlɛbolo ɲɛmaa ye ale fɛnɛ dɔnko ye fɛn min ye a ka se k'o fɔ kalata kɔfɛ manga la min kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ ani na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna marsikalo tile 3 san 2021 musolakaw minnu ye Alassane Dramane Ouattara masurunamaw ye ni olu kungo ko u bi nisɔngoya taama sigi sen kan ni mugu dayɛlɛla ka ɲɛsin u ma a nana na cogo minnu na a ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye o tɛmɛnen kɔfɛ Abobo sugu fɛnɛ mugujugu min wulila o ka marsikalo tile 17 san 2021 a dɔnko ye fɛn min ye a ka se k'o ɲɛfɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Abobo sugu mugu min wulila a ka kɛra sababu ye ka maa 20 ani maa 5 de bɔnɛ a ninama nanama sumanenw na ni ka min ye maa 40 ɲɔgɔn na ye k'olu jogin diɲɛsereke 4 tɔnba Nations Unies ka sɛgɛsɛgɛli jaabiw ka fɔ la bawo ko in bɛ kɛ don min na diɲɛsereke 4 tɔnba Nations Unies yɛrɛ ma ɲɛmɔgɔw kun bɛ Konowari jamana kɔnɔ mugufiliko 6 o de kɛra nka caman y'a jira k'a fɔ a bɔra surasi dagayɔrɔ dɔ de la min kun ye Laurent Gbagbo ka surasiw dagayɔrɔ ye ka Abobo sugu lasɔrɔ o kɔrɔfɔ min y'o ye maa min welela diɲɛsereke 4 setigi jamanaw ka kiiri bulon Cour pénale internationale CPI la ni o ye Général Firmin Deto Leto ye a y'o kɔrɔfɔ ngalontigiya k'a fɔ mugufiliyɔrɔ tɛ se ka wuli surasiya dagayɔrɔ la fiyewu ka se ka Abobo sugu lasɔrɔ a y'a yira
ka dantigɛliw la k'a fɔ marisikalo tile 16 ka dugu jɛ a tile 17 la nɛgɛjuruku bɛ dɔ de ye ale kɔni gɔngɔ nɛgɛ ɲɛ 23 waati ni o ye 23h ye o nɛgɛjuruku bɛ yen a tigilama min yɛrɛ fɔ nka kɔni y'a jira k'a fɔ mugumanga bɛ abobo yanba fɛ General Firmin Leto a ko n'a ma ɲa k'a fɔ ale yɛrɛ sigimɛ k'i min na o ni abobo ka suru ale yɛrɛ bɔra ka n'i jɔ da la a tulo bɛ mugumanga la k'o yɔrɔ bɛɛ ale y'a ka ɲɛmaa wele ni o ye General Philippe Mangu ye ka kɔrɔfɔ lase o ma k'o yɔrɔ la ko General Philippe Mangu ye wele bila Jean Noël Abeyi ma ko n'o y'a sɔrɔla a bɛ ka taa abobo yanba fɛ k'a kana taa k'a na kɛ ɲankuma ko commandant Jean Noël Abeyi ma General Philippe Mangu ka kumaw labato a k'o tɛmɛnen kɔfɛ ale ka cɛden minnu kun bɛ Konowari sanfɛ kalanso dɔ la ni o ye université ye olu y'a da ale tulo kan k'a fɔ olu ye commandant Abeyi ni mobiliw tɛmɛndɔ ye ka taa abobo yanba fɛ ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a jira ale la k'a fɔ Jean Noël Abeyi ma General Philippe Mangu ka dalakanw labato a ko dugu jɛlen kɔrɔfɔ sɔrɔla ka Abidjan minɛ k'a fɔ abobo sugu susura a ko k'ale kun tɛ kɛnɛ kan nka ko yɔrɔ min kɔni bɛ yen nɔ ni ale ma sɔn o ma diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies a ka maa minnu kun bɛ Konowari jamana kɔnɔ ni o ye ONUS ye olu ka sɛgɛsɛgɛli ye fɛn min jira u la k'a fɔ abobo sugu k'a susura wa ko mugu in yɛrɛ filila ka bɔ surasiya daga yɔrɔ dɔ de la ka abobo sugu lasɔrɔ k'ale b'o kɔrɔfɔ in nkalontigiya ko barisabu ka da kan mugu minnu filila a muguw dɔnnen don u k'a ma ko mortier a y'a ko ni ye mortier jateminɛ a fililen kan ka kisa min boli o furanjɛ dɔnnen don ko wa ko abobo sugu ani surasiya daga yɔrɔ min ni a bɛ k'a fɔ ko mugu filila ka bɔ yen k'u cɛ ka jan ko mortier tɛ se ka sugu lasɔrɔ cogo si la ni k'i b'i to o surasi kan in na ka abobo sugu lasɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ General Firmin Leto ye a jira k'a fɔ minanko gwɛlɛya yɛrɛ kun bɛ Laurent Gbagbo ka kɛlɛcɛw la ni o ye Force de Défense et de Sécurité FDS maaw ye ko maramafɛn yɛrɛ kun tɛ ka sɔrɔ u fɛ bilen k'o de kɛra sababu ye yɛrɛ ale ka Laurent Gbagbo kɔbila ni ka taa fara Alassane Dramane Ouattara kan u ka l'hôtel la l'hôtel min ni u kɛn kun bɛ ka bisimila minɛ n'a kun bɛ wele ko Hôtel du Golfe Marisikalo tile 31 san 2011. Togo faba la Lomé fanga sinamatonw ka nubaw bɔra araba tɛmɛnen ka sabu kɛ fanga sinamatonw ka ɲɛmaa ye wele bila u ma ka fa bɛɛ lajɛlen minɛ ka fa ni ka jira jamana ɲɛmaa fɔra Ɲasigbe n'a ka fanga la ka fɔ a ko tɛ u la bilen bebe na fanga sinamatonw kɛmɛ ka ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ ko fɔ yɛlɛmaw de ka kɛ fanga sinamatonw kɛmɛ ka ɲini u ka nubaw fɛ ko tile 3 ka da ɲɔgɔn kan u ka bɔ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye o daminɛna tarata araba kɛra alamusa dɔ fɛnɛ bolodalen don nka yɔrɔ min bɛ yen ni o bɛ wele ko Sokode ni o ye Tikpi Achadam yɛrɛ o sɔrɔ yɔrɔ ye Tikpi Achatam ni maa min t'a dɔn maa bɛ se k'a fɔ ɲuɲu ni ɲaɲa yɛrɛ ka wuli fɔra Ɲasigbe ka fanga nɔfɛ ale de y'a jujɔ ni fanga sinamatɔnw warala a kan adamadenya hakɛlabasaba minnu kun bɛ Sokode olu ye a jira k'a fɔ lakana tigilamaw ye maaw ba bali ka se k'u ka nisɔngoyatamaw sigi sen kan fa bɛɛ lajɛlen la wa maaw yɛrɛw joginna barisabu ka d'a kan maa 30 ɲɔgɔn na ko olu banana olu la filaw bɛ mugu dayɛlɛla ka ɲɛsin minnu ma dɔw joginna u sen la maa joginen 6 ɲɔgɔn na k'olu bisimilala labitani la ta ɲɔgɔnna bɛ yen ko olu bɛ ka furakɛ nazarala tɔnba Union Européenne ka fara diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies kan ani Faransikaw ka lasigidenso min bɛ Togo jamana kɔnɔ ka taa se Amérique ta ni Allemagne da ma olu bɛɛ lajɛlen ye dantigɛli kɛ ɲɔgɔn fɛ ko communiqué conjoint k'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw kɛmɛ ka hakilina min da k'a lajɛ ka yɛlɛma dɔw kɛ i n'a fɔ fanga sinamatɔnw y'a laɲini cogo min ko fɛn dɔ min kan ka fo u ko u bɛ wele bila fanga sinamatɔnw ma n'a ma ɲa k'a fɔ jamana ɲɛmaaw bɛ k'u seko kɛ ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ basigi karamɔgɔ ye u ka nisɔngoyatamaw n'u ma ɲa k'u b'a sigi senga a ka kɛ basigi kɔnɔ fanga sinamatɔn ninnu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye u b'a fɛ de jamana sariya sunba min kun bɛ jamana kunna san 1992 o ka segin ka na n'o ko k'a bɛna bɛɛ jamana ɲɛmaa fɔra Ɲasigbe ka fanga a bɛ sin ka kara kuru la k'a ban pewu barisabu ka d'a kan mandat 2 kɛra a fɛ ka ban o tɛmɛnen kɔfɛ u b'a fɛ Togo ka den minnu bɛ Togo jamana kɔ kan yamaruya ka di olu ma u ka se ka sen don kalata la jamana fanga bondaw minnu jɔlen don ni maaw tɛ se k'u lasɔrɔ ka sabu kɛ fanga kɛmɛ ka kɛ lemuruba ye k'a bɛn a kelen da ma a ka lajɛ k'a dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye ninnu ye laɲiniw de ye fanga sinamatɔnw kɛmɛ ka min wajibiya fanga kan Cameroun ni va min ye anglais-fɔma yɔrɔ ye ni a duguba ye Bamenda ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ ntɛnɛndon novembre kalo tile 6 wulikajɔ dɔ kɛra ye maa dɔw bɛ yen minnu ma se ka lakodɔn olu ye gendarmela ka 4 bɔnɛ a nin na ani maa nanama sumanin 1 kɛra sababu ye ka jɔrɔ lana kɔnɔ in na tun bawo san 1 ni dɔɔni de kɛra yɔrɔ in ma se ka basigi gendarmela ka 4 minnu nfara a kɛra sababu ye ka gendarmew tɔɔrɔ kosɛbɛ Bamenda mara la Ndu arrondissement na ni o ni Bamenda cɛ ye kilomètre 100
ani 30 ɲɔgɔn na ye gendarmelakaw ye a jira k'a fɔ u sera ka maa dɔw babali ye minnu kun b'a fɛ kana bi gendarmew dagayɔrɔ kan kunnafoniw y'a yira k'a fɔ maa ninnu na maa 2 sera ka faga u la gendarmelakaw fɛnɛ fɛ ale be ko ɲi de bɛ ka ɲɛɲini maa minnu bɛ ko in kɔfɛ u be se ka sidɔn cogo min sɛgɛsɛgɛliw kɛmɛ ka jira k'a fɔ bɔ kɛra u ka telefoniw kan minnu bɛ ka sɛgɛsɛgɛ fana o tɛmɛnen kɔfɛ maa 2 minnu fara olu fɛnɛ suw bɛ ka sɛgɛsɛgɛ walasa u be se ka dɔn maa siyaw minnu don kisɛw minnu fɛnɛ tira o kisɛ forokolankolonw bɛɛ lajɛlen bɛ ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw fɛ nka maa caman kɔni kɛmɛ ka jira k'a fɔ bibi in na bamɛndakaw maa de bɛ maa la u la minnu yɛrɛw de t'a fɛ bilen basigi yɛrɛ de ka kɛ bamɛnda mara ani fanga cɛ bilen fɛn min b'o sɛmɛndiya olu bolo Felix Agbora Balankongo ni ale ye lapasaba ye bamɛnda mara kɔnɔ octobre kalo tile 28 ale ko a ka kan lɔgɔlidenw ka lɔgɔlita sira tasa ka don kilasi kɔnɔ ka kalan kɛ a y'o min bɔ a da kɔnɔ o ma bɛɛ bamɛnda ka dɔw mɔ o yɔrɔ bɛɛ dɔw taara tasuma bila a ka so la k'o jeni bebe in na bamɛnda mara ma ɲɛma caman be minnu ye anglɛfɔma yɔrɔ maw ye ni u kɛmɛ ka a basa ka jija u ni fanga cɛ olu dɔw labana ka u sigiyɔrɔ bila u tɛ bamɛnda mara yɛrɛ kɔnɔ bilen dɔw t'an b'u yɛrɛ sɔrɔ Nigeria dɔw bɛ Ameriki jamana kɔnɔ dɔw bɛ Belgique kunnafoni sɔrɔ sarakuraw sanfɛ ni o ye réseaux sociaux ye u bɛ k'u ka kɛlɛw kɛ ye ka to ka bamɛndakaw su ka bila fanga la min bɛ se ka to u ka laɲini ye min ye u ka sabati o de kosɔn maa caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ tile damadɔni min kɛra basigi kɔnɔ ni wuli ka jɔ ma kɛ Paul Biya n'a ka fanga fɛ Cameroun kɔnɔ ko o basigini fɛnɛ bi laban ka tiɲɛ. Zimbabwekaw ka jamana ɲɛmaadanga Emerson Mnangagwa ale min wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la Zimbabwe jamana ɲɛma Robert Mugabe fɛ a bilama kɛn k'i da k'a bonbo ye a wulilen ka bɔ a jɔyɔrɔ la a yɛrɛ bolila ka jamana bila nka i to jamana kɔ ka dantigɛli kɛ ka jira k'a fɔ Robert Mugabe a n'a furumuso Grace Mugabe u b'a fɛ ka Zimbabwe jamana kɛ lemuruba ye ka bɛn u kelen dama k'u bɛ k'u yɛrɛ filɛ Ala de ye Zimbabwe jamana kunna a barata k'u bɛ ka baara min kɛ u tɛ k'a kɛ jamana ye u bɛ ka kɛ u yɛrɛ kun kelen de ye a y'a jira ka dantigɛliw la k'a fɔ maa min bɛ Zimbabwe jamana kunna kabini san 1980 matlo kun gɛlɛn don a b'a fɛ ka jamana in mara fɔ ka taa se a ka saya de mɔ nka Robert Mugabe ka jamana ɲɛmaadanga min n'a y'a wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la Emerson Mnangagwa a ye nin dantigɛli ninnu kɛ ka to jamana min na a da ma se o mɔ maa ko nin t'a yɔrɔ dɔn a ko Zimbabwe jamana bɛ cogo min na bi ko a kuma sen bɛ sa a k'a fɔ maaw ye minnu kɛmɛ k'u yɛrɛ kɛ Ala ye u k'a dɔn k'a fɔ u tɛ Ala ye u n'u ka denbaya min kɛmɛ ka Zimbabwe kɛ lemuruba ye ka bɛn u kelen d'a ma k'u k'a dɔn k'a fɔ a tɛ ɲɛ a ko fanga ɲinijɛkulu ZANU-PF ni o ye Robert Mugabe ka fanga ɲinijɛkulu ye ko maa ka jɔnforo tɛ ko a ma n'i jɛ cogo min na k'i b'a sɛnɛ ten i ni furumuso a ko don nataw la ale bɛna segin ka don Zimbabwe jamana kɔnɔ ka na ZANU-PF fanga ɲinijɛkulu mara nka Robert Mugabe n'a ka fanga ɲinijɛkulu ZANU-PF maw olu farala ɲɔgɔn kan k'a jira k'a fɔ u n'a tɛ ɲɔgɔn fɛ nin hakilina in na barisabu ka d'a kan ZANU-PF a ye nin dantigɛli in kɛ yɔrɔ min olu yɛrɛw ye bataki sɛbɛn k'a jira k'a fɔ olu yɛrɛw de y'a gɛn ka bɔ u ka fanga ɲinijɛkulu la maa in yɛrɛ ni o ye Emerson Mnangagwa ye Robert Mugabe ka jamana ɲɛmaadanga ye a kamalenya tɔgɔ ye ko Bamba ka sabu kɛ musalaka maa kun tɛ maa min na a bɛ service de renseignement kunna Zimbabwe jamana kɔnɔ ni o ye jamana lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'a ni maa kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kun bɛ sɛbɛkɔrɔ lajaba o de y'a to a kamalenya tɔgɔ kɛra ko Bamba ntɛnɛn Robert Mugabe ye a wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la nka fangasinamatɔnw caman kɛmɛ k'a jira Zimbabwe kɔnɔ k'a fɔ n'i y'a wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la Robert Mugabe b'a dɔn k'a fɔ k'a to ZANU-PF fanga ɲinijɛkulu kɔnɔ a ka gwɛlɛ a furumuso Grace Mugabe min n'a b'a fɛ k'o bila a nɔ na k'o kɛ jamana ɲɛmaa ye u ka sira sɔrɔ o kumana ko de y'a to ko Robert Mugabe ye ɲuɲu ni ɲaɲa wuli ka kɛ a ka min bɛ se k'a to a bɛ jamana bila. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma.